Mali ani Burkina Faso jamana kɔkanko kotigiw Ablaye Diop ani Madame Olivia Rwamba ye taama kɛ kunungo alamsala Niamey Niger faba kɔnɔna u bisimilala Niger jamanatigi kura General Abdraman Chani fɛ u y'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni bolonɔ bilali ye sɛbɛnna min bɛ yamaruya di Burkina Faso ani Mali sɔrɔdasiw ma ka taa Niger jamana kɔkɔrɔma don ne bin kɛra Niger jamana kan ni laselikan ninnu kɛra kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna la min kalanna Niger kɔkanko kotigiso secrétaire général ka dankan fɛ bi juma la farafina kilebiyan fanfɛla kunnafoni gafetigiw ɲɛmaw caman fara ɲɔgɔn kan ka wele bila ka taa Niger sɔrɔdasi fanga ma ko fɛn min ye kunnafoni kana bilalenw ye u ka jija ka olu nasiraw labato ni kumakan ninnu kɛra ka da gɛlɛya belebelebaw de kan minnu bina kunnafoni sɛnsɛlaw kan da fila tɛmɛnen ninnu na Niger jamana kan Reporters sans frontières de ye farafina kilebiyan fanfɛla kunnafoni sɛnsɛ gafe ɲɛma 80 ɲɔgɔnna ka kumakanw fara ɲɔgɔn kan k'a lase min kɔnɔ u bɛ welekan bila ka taa Niger sɔrɔdasi fanga ma k'u ka kunnafoni kana bilalen hakɛw labatu u ko k'u b'a ɲini Niger sɔrɔdasi fanga fɛ awa k'u ka dɛmɛ kɛ ka kunnafoni sɛnsɛkɛla ninnu ka lakana la sabati kosɛbɛ hakili lajigila Niger juillet kalo tile 26 fangadafiri kɔkɔrɔma donnen do sɔrɔdasi kulu ani faso jamakulu caman de fɛ minnu banbalen bɛ fasoden ɲumanya kura min ne a bana binnen bɛ Niger jamana kan ni waati in na